ne ma deli ka ɲɔgɔn kɛ n karamɔgɔ kɛ. C'est ça. Donc pour que i ka turabu tigiya sɔrɔ, pour que i ka kɛ l'introni ye, le trône de la géomatie, fo ni ladiriya damaw ka sɔrɔ i la kalandenya kɔnɔ. N'o y'i jɛ e tɛ se ka gindo sanuma yɛrɛ dumadon sɔrɔ. O gindo sanuma min bɛ yen, Nabi ka Idirisa y'a ka kalanden danayamɔgɔw kalan o la, suwakɛyɔrɔ la minnu bɛ tiɲɛni kɛ, ka ko dogolen, ka den to a ba kɔnɔ ka cɛya n'a musoya dɔn. I bɛ sa sini, i bɛ sa sinikɛnɛ k'o dɔn, e bɛ sa so kɔnɔ, i bɛ sa kɛnɛma k'o dɔn, mɔbili b'i faga walima bolifɛnw b'i sa, ou bien i bɛ yɛlɛ yiri sanfɛ i bɛ bin i bɛ sa, k'i sa cogo gindow bɛɛ dɔn suwakɛyɔrɔ la. U ko suwakɛyɔrɔ 16 in, ko k'o ladon so kɔnɔ, k'a ka ɲi ni ladirimɔgɔw de. A ka ɲi minnu y'u karamɔgɔw kanu k'u yɛrɛ sacrifice u karamɔgɔw ye. C'est ça. O de la anw ka bi tile la, anw kalanden minnu sɔnna ka ladiriya ta, ka danaya ta, ka karamɔgɔw kanu ninkun ni dusukun na, k'an yɛrɛ sacrifice a ye, ka ninkun, ka dusu suma, ka ninkun wasa, ka dusu suma. Anw ka hakɛ bɛɛ de bɔsira anw na. C'est ça. O ma digi n na, hakɛ bɔsili, o ma digi n na, i bɛ don kelen hakɛ de bɔsi. Mais n kalanna min na o bɛ kunkolo kɔnɔ, o dɔnni yɛrɛ de t'i la min bɛ se k'o bɔ. Ne ni n bɛ taa n da kaburu kɔnɔ n'o ye. Donc turabu dɔnni yɛrɛ de bɛ yen, ka i bɔ cɛw kɔfɛ, k'i bila cɛw ɲɛfɛ, ka sirijugu dabarijugu bɔ i la, k'i bɔ fantanya jugu la, k'i kɛ setigi ye, k'i bɔ bolokoloya la, k'i kɛ nafolotigi ye, k'i bɔ bana jugu la ka kɛnɛya d'i ma, k'i bɔ kunfinya la, k'i kɛ kodɔntigi. Mais fosi t'a sɔrɔ. Karamɔgɔ kanu ani ka danaya ɲini. C'est ça. Su fɛ ka danaya ɲini tile fɛ, k'a ka mission accompli. O de ye turabu so 16 an bɛ se ka introduction min d'i ma. N da tɛ nin se ninnu ma sisan, an bɛ ta ka ban. N da tɛ se nin yɔrɔ ma parce que bɛɛ tɛna kɛ ladiri ye. Wa hali n'i ko k'i bɛ ladiriya ta, a sira ka jan. A sira ye i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka réussir a ka ɲɛnamaya la. La route est très gâtée. C'est ça. Donc et tɛna ladiriya yɛrɛ sɔrɔ, surtout danaya, surtout barika yɛrɛ. Donc la route est très gâtée. C'est ça. O sɔrɔ man di bilen. Anw ka karamɔgɔw tile la, kalandenw tun bɛ ɲini 1000 danayamɔgɔ la. Mais anw ka bi tile la, kalanden bɛ ɲini 100,000 min bɛ danaya sɔrɔ, ka kɛ ladiri ye, ka ko dɔn yɛrɛ sɔrɔ, mɔgɔ kelen. O Hamitigu preselen don. Ka du, kɔnɔ ka du. Bɛɛ tɛ se ka k'a ye. A bɛ bɛn. Hali ni Ala ko k'i bɛ k'a ye, ni dusukun b'i permettre, i tɛ se ka k'a ye. Non. Ramsès II. Naam. En tout cas, introduction Diala. Issouf Dalabi. Voilà, Issouf Dalabi célibataire. Le futur Trump Macha. Issouf Dalabi, Issouf Ouattara. Célibataire, c'est que tu as Massa. Allez, déjà fitini bɛ kɛ Trump Macha. Déjà fitini. À l'âge de 5 ans. Momo kira tɛ nabiɲuman tɛ, wayu tɛ, a tɛ jigi kan. N'i ye min kalan i b'o de dɔn, i bɛ baara kɛ n'o ye. C'est ça. Abonnez, vidéo partagée et à liker. Aujourd'hui, Momo en forme. Ramsès II en forme. Bien sûr. Voilà. On va vous partager les faïdas. Ramsès II. Non. Qu'on a une émission, mais vraiment, réseau commenté. C'est vrai, c'est vrai. Voilà, le réseau nous a empêché de bien continuer l'émission. Puis, on va revenir sur les thèmes parce que vraiment, à avancer gagner sur moi. On va commencer Fema. Mouche, c'est moi. Du moment où il a dit. Ah, Kadigné. Ni bɛ fɛ ka dawula sɔrɔ, a partager ka ɲɛnɛmaya bɛɛ, cɛw ka k'i fɛ, musow ka k'i fɛ, ka dawula sɔrɔ i jugu k'i kanu ka k'i fɛ. Ne ye nin kɛ, ne ye Ala jɔyɔrɔ ye. C'est vrai k'a fɔ k'i ni ne jɛra, ka san camanba kɛ, o ye réalité gɛrɛ ye. Mais ni o ni, i tugunna n kɔ, i bɛ taa sɔrɔ i ye n kanu fɔlɔ ka tugu n kɔ. Wale dɔw de bɛ se ka sɔrɔ yen, na min man di ye n'o b'i kɛ k'an bila. Mais ni o ni n'i tuguna ne la, i bɛ taa sɔrɔ i ye n kanu o y'a sɔrɔ i ni ma jɛ fɔlɔ. Ala y'o fataw kɛ mun kama, limɔgɔ caman ani nɔnɔ kɛnɛ. I bɛ nɔnɔ kɛnɛ, misi nɔnɔ kɛnɛ sigi, limɔgɔ caman minnu bɛna a nɔfɛ, i bɛ limɔgɔ ninnu faga ka kɛ nɔnɔ kɛnɛ la. N'i ye limɔgɔ ninnu faga ka kɛ nɔnɔ kɛnɛ in na, o nɔnɔ kɛnɛ in i b'a sigi a ka se ka 48 heures danbilen kɛ. O 48 heures min n'a b'o k'i bolo, limɔgɔ ninnu bɛ tunu nɔnɔ in na. Ni mɔgɔ ninnu bɛ yelen ka kɛ nɔnɔ ye, nɔnɔ in yɛrɛ dɔ ye, o 48 heures kɔnɔna na, o b'a sɔrɔ
i b'a dɔn ko miracle dɔ b'a la n'a ye 48 heures sɔrɔ a bɛ kɛ n'a fɔ k'i y'a tobi ka bila parce que a tɛ kumu i bɛ sɔrɔ k'a ta k'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ n balimakɛ n balimamuso parfum tɛ kɛ nin na manja tɛ kɛ nin na wusulan tɛ kɛ nin na i bɛ jɔ fɛn dɔ sanfɛ i b'a ko ka dɔ min siɲɛ kelen pewu mɔgɔ fɔ ka taa bɔgɔ k'i tulo kɔnɔ ala t'i ka dawula tunu i la fiyewu komi dawula sanga o ni nafolo yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la sanga ni dawula bɛ dɔ la nafolo t'a la mais nafolotigi bɛ fɛn min sɔrɔ dugukolo sanfɛ ala y'o bɛɛ dɔɔni dɔɔni di ne abu aramse den ma ala ni falala bi barika parce que tɔrɔbutigi denmisɛnninw na tɔrɔbu masaw tɛ tɔrɔbu kalandenw tɛ tɔrɔbu denmisɛnninw na ala ye fɛn dɔ kɛ ne ala yɛrɛ ma sɔn k'o kɛ n falala bi parce que ala ye ne jamantigiya tɔrɔbu la ne falala bi a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ma jama sɔrɔ c'est ça donc tɔrɔbu masa da don yɔrɔ t'o la oui Ramsey Zoe naam o ye somɔgɔ ta ye oui voilà dɔ ko k'a b'i fo yan n b'u fo kosɛbɛ o ko k'o b'i fo inchallah Ramsey Zoe naam vraiment tu es en forme inchallah voilà jeli sankoyi oui k'a ko k'a b'i fo jeli sangoyi jeli sangoyi jeli sankoyi ko k'a b'i fo a fɔ ko lagare jeli sangoyi lagare jeli sankoyi i ma lagare da k'a tɛ a tɛ nisɔndiya dɛ lagare jeli sankoyi i y'o fɔ sisan a bɛna kɛriba bila awɔ k'a mɛn ani togo abonné fidèle togo togo an b'i fo k'a f'u ye ko nin waati in na n bɛ kɔrɔwari jamana voilà Ramsey Zoe bɛ Abidjan e kana ɲinɛ ko Ramsey Zoe bɛ Abidjan a bɛ n do tigɛ ka i fo a kɔ a ba ne b'a la numéro fɛ 07 97 97 17 85 elle va la question posée elle va faire dans nous poser on va les répondre dans ces deux en forme aujourd'hui dans ces deux on les devant inchallah d'autres cas faut qu'il y ait non si faïda fait non si me fait me ni hami fait au tien mais non si faïda fait ça serait de dodo là ouais en tout cas ni ka ako ka ba fɛ se ka dɔ la a bɛ ka taa balila ka kɔfila ko a ye dɔ de mɛn donc mɔgɔ min nɔsi fayida fɛ nɔsi ye danfɛn kabakomaba de ye nɔsi ye danfɛn minnu bɛ yɛlɛma heure ni heure la n delila k'o fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na mɔgɔ min mori denmisɛnnin minnu bɛ yen wali mori kɔrɔba minnu bɛ yen yɔrɔ ni ye o tun bɛ mori kɔrɔba minnu bɛ yen ni originaliw don olu tun b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ fɛn sɔrɔ moriya la n'i ma kɔrɔ o b'a sɔrɔ i ka dɔnni dɔw jaabi bɛ taa se i kɔrɔ waati de ma mais n'i ye mori denmisɛnnin fɛntigi a fɔ ko bandi don e tile joli kɛ so kɔnɔ kaliwa la e bɛ se ka kɛ cɛ ye moriya la o y'a sɔrɔ danfɛn t'e bolo kudamu t'e bolo wulaniya t'e bolo n'i mana turabu k'a la kɔngɔ b'i fa walima i bɛ bantiya kɛ donc parce que pour que i ka kɛ mori ye kudamu kana k'i bolo yɛrɛ wulaniya kana k'i bolo fɔ min bɛ don i kɔnɔ fo ka jɛya fɔlɔ n'o ma jɛya ala t'i jaabi o de la n'i kɔrɔla ko kɔrɔ kun ye ɲamajɔ n'i kɔrɔla i b'i ka fɛn duntaw jate dɔn o de bɛ na ni dɔw jaabi ye donc nɔsi ye danfɛn kabakomaba ye n'i bɛ fɛ ka kabako sɔrɔ nɔsi la n balimakɛ n balimamuso e bɛ fɛ ka kabako sɔrɔ nɔsi la yiri dɔ de bɛ yen n bɛna fɔ lamɛnnikɛla ye sisan n'a y'a faamuya n'a ye nin kɛ a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ fo ka taa bɔgɔ ka kulo kɔnɔ a t'a fɔ ko n b'a kɛ cogo di i bɛ buwati dɔ de ɲini i ye buwati dɔ ɲini lɔgɔti buwati i bɛ nɔsi ɲɛnɛma minɛ k'o bila lɔgɔti buwati in kɔnɔ ka sɔrɔ ka waribiye bila nɔsi ɲɛnɛma in kan k'a sigi popilin jɛma kɔnɔ k'a anbale ko ɲuman kɛ n'i y'a anbale ko ɲuman kɛ ni popilin jɛma ye i b'a sigi a ka se ka heure 4 ɲuman kɛ o heure 4 in b'a sɔrɔ nɔsi ye wari couleur in ta nɔsi n'a ye wari couleur in ta heure 4 in kɔnɔna na i bɛ sɔrɔ ka na dafoni ka nɔsi kantigɛ n'i ye nɔsi kantigɛ n balimakɛ n balimamuso e ye nin kɛ sa n'i ye nin kɛ a diya fara goya ka lahara jɔ don ala bɛ min dilan ne t'o dɔn mais dugukolo sanfɛ yan ala b'i garisɛgɛ tigɛ a b'i nafolo tigɛ a diya fara goya kan i bɛ nɔsi kantigɛ k'o joli minɛ n'i y'o joli minɛ hali ni joli ma ca a kɛ daba la n'i y'a kɛ daba la n balimakɛ n balimamuso nin turafatani yɛrɛ de i bɛ kɛ i fasa jamu kan i b'a sɔrɔ waribiye sanfɛ ni nɔsi joli i bɛ fɛ na ala k'i sɔn euro hakɛ min na i fɛ ala k'i sɔn dolari hakɛ min na hali n'i tɛ ameriki jamana kan i fɛ ala k'i sɔn sefa sɔmu hakɛ min na i b'o de don a kɔnɔ k'a kuru ka kɛ sɛbɛndenni fitinin ka nɔsi kunkolo tigɛ ka don nɔsi da kɔnɔ k'a tu k'a bila i kun n'i y'a bila i ka saki kɔnɔ walima i ka pɔsi kɔnɔ mumu a bɛ jigin i kɔnɔ k'a fɔ ko e si tɛ ka falen k'a kɛ diɲɛ nafolo diɲɛ garisɛgɛ ka d'i ma
cɛ o cɛ ye nin kɛ cɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ parce que i ja t'i permettre ka kɛ surtout muso tɛ nɔsi o nɔsi kelen in tuma min na i den kɛra kɛɲɛkɛ ye jogo jugu bɛɛ b'a la sigida bɛɛ bɔra a kalama ko den cɛnnen b'e bolo walima a denmuso gananin fana b'e bolo yen ale yɛrɛ sigilen don ko jinɛ kurun donna ale kunkolo la ka don ale ni diɲɛ cɛ bɛ cɛ a dɛsɛlen don ka furu sɔrɔ hali kanukɛ ɲuman a t'o sɔrɔ i bɛ taa nɔsi jɛlan san k'a kunkolo kari ka bɔ a la k'o don kolon kɔnɔ k'o susu n'i y'a ka kolijɛ n'a y'a ko fɛn jugu minnu b'a la jogo jugu minnu b'a la n'a dɛsɛlen don ka na aw ka siya buna hadamadenya sira fɛ k'aw ka tana labato ala b'o bɛɛ bɔ a la k'a bila len ɲɛnama kan ni muso don ni cɛ t'a bolo a bɛ cɛ sɔrɔ ni cɛ don ni muso t'a bolo a bɛ muso sɔrɔ ni cɛ don ko a tɛ fɛn bilen fiyewu ka tɛmɛ a la a bɛ bɔ o lahalaya ninnu bɛɛ la a ka ɲɛnamaya bɛ ɲɛ propre i b'a dɔn fɛn min bɛ se ka den cɛnni yɛrɛ dilan o bɛɛ kɔfɛ ni muso ye den bange den ye sin min min hali n'a y'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ san 80 na den yɛrɛ bɛ san 40 na mais jogojugu qualité bɛɛ bɔ a la i ye nasi ko ka dɛsɛ ka sɛbɛndenw ni baganw don a la si ma ɲɛ i bɛ taa ji ta k'i yɛrɛ sinbara 2 ko kana de i ka kɔrɔ jateminɛ dɛ i bɛ sinbara 2 ko ji min na ni den sunɔgɔla n'a sɔrɔ si jɛ bɔra a la n'a sunɔgɔla e dun bɛ fɛ jogojugu min b'a la o ka bɔ a la i bɛna o ji in ta ka seriseri den in kan n'i y'a seriseri den in kan ji in ka se ka den in lawuli a bɛ wuli ni jogo ɲumanya jogojugu ni lahalaya jugu min b'a la o bɛɛ bɔ a la pewu. hali n'a ma min. mini tɛ dɛ k'a dan to sunɔgɔ la dɔrɔn ka ji siri a kan kana tɔgɔ wele yɛrɛ yɔrɔ ni ji bɛ kɛ mɔgɔ kan esprit bɛ na ni esprit nana i bɛ commencer ka i yɛrɛ réveiller donc a bɛ bali ka wuli k'e jɔlen to ka ji siri a kan dɔrɔn jogojugu waleya jugu min b'a la tana cɛ min b'a la a ma kɛ fa hakilina ye a ma kɛ ba hakilina ye o bɛɛ bɛ bɔ a la pewu a bɛna fa n'a ba ka lien kan. Ramsès II. O ye secret dɔ ye. Secret caman ba bɛ den ni ba cɛ. Komi bi yɛrɛ denbaw bɛ ka commencer k'u denw feere. Walayi. N'i ye denbaw ta bi ka sigi 1000 o 1000 o denba 1000 bɛɛ y'a den feere o y'a sɔrɔ den ma bange. Min b'o kɛ yan. Parce que i ma min kɛ k'o dilan k'o bila ɲɛ i ko n'a wolola f'a k'o kɛ depuis den bɛ kɔnɔbara la ko ni n den wolola n b'a bila ka taa France n b'a bila ka taa Italie n bɛ n den bila ka taa Espagne a saya n'a balo i t'o jɔrɔ ala k'a kɛ nafolotigiba i t'o jɔrɔ e mako b'a la a ka mabɔ e la dɔrɔn o la tin tɛ ba ni den cɛ bi. C'est ça. fɔlɔfɔlɔ u tun b'a fɔ ko ba bɛ sa den nɔfɛ o tun ye kun o tɛ bi ye dɛ ni den d'a ba ma bi a b'a feere ka wari di. N bɛ ka tiɲɛ de f'i ye dɔɔni kan de f'i ye. Tiɲɛ de. Den ka di fa ye bi ka tɛmɛ ba kan. Sûr et certain. Je dis fort parce que ma réalité dɔn. En tout cas, Jeli ko k'a b'i fo ko merci pour la voiture à Kouyaté. Ko n b'a yɛrɛ fo. Kouyaté et Chaka k'i ni ce Chaka Kone k'i ni ce ka mobili d'o ma. I b'a dɔn ko Kouyaté ye Jeli kalifalen de ye. Fɛn bɛɛ bɛ cɛ fɔ kalifa. Hɔrɔn i ka hɔrɔnya n'i ka jeliya t'i permettre ka kalifa tiɲɛ quoi. Kalifa bɛ ala yɛrɛ de bolo ne fa ye Kouyaté de kalifa ne la. E ni faamuya ko nin ta n ko n tɛ se a kɔrɔ ko hali ni tɛ se a kɔrɔ k'a ta 2019 cité Abdoulaye Diallo devant tous mes élèves an ka taa n bɛ Kouyaté fo a n'a ka kɔɲɔkura ni waati na a n'a ka denbaya bɛɛ. Inchallah. Ramsès II. Merci beaucoup. Merci. Voilà. Rappelons qu'il y a fait une promotion à l'air. Oui. Promotion, mais fait qu'il va comment fort. Oui. Pour que abonné B, minuma akuma meba, on va comment mais. Oui. On va Adama Sebedin. Ah oui. Ramsès II. Tiens donc. Mina chemano miaouli. Bébé fait. Muso yɛrɛ min bɛna wuli parce que bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ fɛntigi ye fɛn b'i bolo bi jeunesse la fɛn t'i bolo i bɛ taa sɔrɔ du dalen don i kɔ la du dalen don esprit de la parce que e yɛrɛ bɛ na du kɔnɔna ye cogoya dɔ la munna jeunesse ni jeunesse bolila ka bɔ duguba kɔnɔ jeunesse bolila ka bɔ burusi kɔnɔ ka taa duguba kɔnɔ ka bɔ a ka jamana kan ka taa jamana gɛrɛ munna a tɛ segin parce que a bɔra ka fa n'a ba to cogoya min na a bɔra ka du to cogoya min na ale ka sɔrɔ t'a permettre ka taa waati jan kɛ kunfɛ a bololankolon ka sigi ne dun bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ kɔrɔn fɛ tilebin fɛ worodugu fɛ cɛw bolo musow bolo
i bolo bɛ diɲɛ baara min na ka fɛn sɔrɔla ka kɛ fɛntigi f'i ka adama sɛbɛnden ta dɛ adama sɛbɛnden dangan bi kɔ dangan ti kɔ dɔw bi kɔ dɔw ti kɔ n'i ye abu aramsɛden ka adama sɛbɛn ta terikɛ lahara jɔ don ala bɛ min dilan ne tun dɔn mɛ dugukolo sanfɛ yan e bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ sanga sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ i bɛ relation i ka vie bɛɛ bɛ activé yɛlɛma cogo t'a la adama sɛbɛnden yɛrɛ kɔfɛ min fɛnɛ bɛ tugu la a f'o ma ko vision sigi dugukolo yɛrɛ sanfɛ farafinna tilefɛ jamana kan jamana min bɛ se k'i disi gosi ni vision sigi ye n'i ye min ye i bangeni na ka na se i bɛ ka kuma fɛ don min na fo ka taa se i ka ɲɛnamaya banni ma i bɛ se ka bɛɛ wɔrɔn bɛɛ k'a da i tɛgɛ kɔnɔ i bɛ kɛ fɛn ye i tɛ k'a ye n'i yɛrɛ tɛ k'a ye i bɛ k'a ye cogo di fɛnɛ b'o d'i ma vision sigi o charte ye ni mɔgɔ b'a si hakɛ dɔn i si hakɛ ni ba tɔgɔ n'i y'o dɔn dɔrɔn da la e dan cogoya baara e bɛ kɛ nafolotigi ou bien i bɛ kɛ garisɛgɛtigi n b'o f'i ye n'i yɛrɛ garisɛgɛ t'i la nafolo t'i la baara jumɛn bɛ e permettre pour que e ka kɛ fɛntigi mɔgɔ caman ba de bɛ yen ils sont innocents dans leur vie u t'u dan cogoya baara dɔn u bɛ kɛ nafolotigi ye wa u tɛ kɛ o t'a dɔn donc i jiraja mɔgɔ man kan ka bange ka sa o y'a sɔrɔ e ma vision sigi k'i yɛrɛ ye ah oui i si kɔnɔ f'i ka k'i si kɔnɔ siɲɛ kelen pewu o la i b'i ka bangeni diya dɔn dugukolo sanfɛ sinon n'e ma se ka vision sigi kɛ n balimakɛ n balimamuso e bɛ bange ka fatu o y'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn e bɛ diɲɛ min kɔnɔ an ka taa inchallah merci beaucoup ala de ka ɲi ne da mla taa ɲɛfɛ dɔɔni inchallah tu kɔnɔ fɛn dɔ kan suruku an delila ka kuma suruku a ka ca kuma suruku fɛnɛ ye danfɛn kabakomaba ye n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ suruku la jama t'i bolo ka jama sɔrɔ suruku la tɔgɔ t'i la ka tɔgɔ sɔrɔ suruku la entreprise bɛ ka taa fayiti la ka fayiti jɔ sira la ka entreprise récupérer ka sankɔrɔta ka tɛmɛ kɔrɔlen kan i bɛ jilaja i bɛ suruku golo san tɛgɛ panpara bɛ se ka da hakɛ min na n'i y'o san i b'a ko cɛmanninw ka dernier espoir le phénomène de la géomatie le trône de la géomatie k'a ko i ma k'i ka turabu kɔlɔbɔso de Musa Musa ye turabu min n'a bɛ ci fila wɛrɛ i bɛ Musa siɲɛ 100 siɲɛ 29 n'o bɛ bɔ ni ya latife i b'o ci sugukolo in sanfɛ k'a kuru o cogoya in na ka kɛ sɛbɛnden k'a bila i kun fo n'i y'a kala sinɔn golo gɛrɛ ti don ale ma quoi est-ce que i bɛ ka nin faamuya i bɛ sugukolo yɛrɛ de ɲini 4 carrés en espèce a kɛra marqueur ye o a kɛra daba ye i bɛ Musa sɛbɛn a kan 129 fois ko a da ɲɔgɔn na ka fani kɛ k'a meleke k'a bila i kun n'i y'a bila i kun ni lakodɔnnen tɛ i bɛ fɛn sɔrɔ ni fɛn t'i bolo i bɛ fɛn sɔrɔ ni jama t'i bolo i bɛ jama sɔrɔ jama bɛ ne Abudulayi bolo jama tɛ ne bolo n t'o f'i ye tɔgɔ bɛ na tɔgɔ tɛ na n t'o f'i ye mais n'i ye nin kɛ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ i bɛ jama sɔrɔ i bɛ sanga sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ yɛlɛma cogo foyi t'a la naam o de ye suruku ta kan an se de n bɛ fɛ i bɛ kuma Solomana safinɛ kan bon hein bon oui i tɛ Solomana safinɛ to yen non tɛ se ka to yen e b'a dɔn ko Solomana safinɛ kabako belebeleba de bɛ Solomana safinɛ la malgré que Solomana safinɛ bɛ nafolo d'i ma a bɛ garisɛgɛ d'i ma miracle dɔ bɛ Solomana safinɛ n'i y'a ko ni kungo turi kan ni solution t'a la ma se i ka sɛbɛn ta ma se i ka nasi ta i bɛ taa Solomana safinɛ minɛn ta ka kuma fɛ ko nin kungo de tuni kan sisan i bɛ fɛ a ka solution n'i y'i ko a la o kungo kelen in bɛ dilan n'a kan ka wuli ka bɔ a bɛ wuli ka bɔ n'a kan ka dilan o yɔrɔ bɛɛ a bɛ dilan n'i ye Solomana safinɛ ta i bɛ k'i damana mɔgɔ ye cɛmanninw cɛma oui Solomana safinɛ an ka taa n tɛ fɛnba f'ale kan parce que bɛɛ tɛ se ka k'ale tigi hali n'i y'a bila a zero hali n'i y'a bila a zero Solomana yɛrɛ tɛ sɔn bɛɛ k'ale ta parce que i t'ale ta fiyewu k'e tɛ kɛ fɛn ye yɛlɛma cogo t'a la oui ne hamitigiw filɛlikɛla ni kanubaga n bɛ dɔ fɔ nin waati in na n d'autres kɔnɔ n d'autres kɔ kan Abidjan kɔnɔ Abidjan kɔ kan Côte d'Ivoire kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔ kan Farafinna ani Farajɛla chaque temps dans le monde entier an se de on va aller devant inchallah an se de n fana bɛ taa kogo kan sel an delila ka kuma kɔgɔ
oui kunu mais réseau ko to mai ko qualité jumɛn ko nan ko be kan nana ko bɛ kɛ na la oui kɔgɔ ka ɲi ni ko kɔgɔ ye kabakomafɛnba ye kɔgɔ bɛ bɔ ji dɔ de la mais kɔgɔ yɛrɛ tana ye ji de oui ni gɛlɛya jugu nan'i kan ni gɛlɛya nan'i kan i ye solution bɛɛ kɛ i m'i yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ fɛ k'i datugu na i bɛ kɔgɔ dɔɔni ta ka son fa ji la ka k'a la ji bɔra robinet la son fa ji a bɔra kɔlɔn kɔnɔ son fa ji a bɔra baji la son fa ji n'i ye kɔgɔ dɔɔni k'a la i bɛ gɛrɛ yɔrɔ cerclenen dɔ la kɛrɛfɛ mɔgɔw ti jiransi yɔrɔ min na hami gɛlɛn min b'i gami gɛlɛn min b'i la a fɔ a la n'i y'a fɔ a la ni kɔgɔ in yelenna ka don ji in na jira tɛ i k'a ta i k'i ko a la siɲɛ kelen pewu mɔgɔ n'i y'i ko a la siɲɛ kelen pewu hami min bangenen don min dogolen don a b'a bɛɛ wuli ka bila oui a bɛ se ka ko ɲɛ kɔnɔ nɛgɛ hali ni kabakuru bɛ botoli ji cɛ ma n'i bɛ se ka jɔ a kan i sen tɛ don botoli ji la a kɔ a sanfɛ ko tana dɔw ye plan de c'est ça tana dɔw ye plan de a fɔra bɛɛ ɲɛna yan ko ala tɔgɔ ti ɲɛ e bolo fɔ min bɛ don e da k'o ka jɛ o y'o yɛlɛma ko ala tɔgɔ tɛ se ka ko nɛgɛ kɔnɔ o ko ten ko nɛgɛ bɛ ala ka bila a la a fɔra de ko pour que ala tɔgɔ ka ɲɛ e bolo i k'i ka dunta jateminɛ haramu kana don kɔnɔbara la n'o bɛ fɔ non kana ala tɔgɔ ko nɛgɛ kɔnɔ terikɛ hali n'i kutuba boji la ka ala tɔgɔ ko a bɛ ɲɛ i bolo bisiyatu min bɛ don e da o ka kɛ fɛn jɛlen donc olu ye plan kuma de ye a ko nɛgɛ kɔnɔ kana ko nɛgɛ kɔnɔ terikɛ yɔrɔ jumɛn bɛ ko tɛ nɛgɛ depuis nɛgɛ sera ka créer chambre kɔnɔ e yɛrɛ si di chambre kɔnɔ nɛgɛ bɛ i bɛ nɛgɛnataga fila bɛɛ kɛ banakɔtaga ni ɲɛgɛnɛ kɛ e b'a kɛ i yɛrɛ si so kɔnɔ ka bɔ dɔrɔn un pas deux pas i bɛ da i ka dilan n'o bɛ fɛn tiɲɛ n'o bɛ fɛn tiɲɛ e yɛrɛ tɛna tiɲɛ i yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɛ e bɛ se ka si yɔrɔ min na e tɛ se ka i ka ala tɔgɔ ko ye e bɛ se ka si yɔrɔ min na e tɛ se k'i ka turabu ko ye u ka bantiya ninnu bɔ dɔɔni kɔnɔna na e y'a faamuya ni ala sɔnna an ka taa. Abonné, en tout cas, continuez à partager les questions posées. Non, c'est deux. Non. Donc, est-ce que l'on qui s'aime à den? L'on den qui s'aime. À qui s'aime? On devait tirer bana frappe. Tirer bana jugumamba. On devait frapper comme buna harmada. Ni l'on den qui s'aime chamani ka franyonga. Ka shika mugo. Ni a shika mugo kana kokala kana tulukala. Il veut dire qu'elle est à 90 degrés. Ka bol ni fa ka dumuni ke kuerba nyankelen tala ko kala ka rumina. Ne yami malgré k'a bɛ cɛya bana furakɛ kolola bana da kɔnɔna na i n'a fɔ ɲindimi jugu ninnu a b'olu bɛɛ furakɛ cɛya bana furakɛli fɛ n'i y'a kɛ i t'a kɛ siɲɛ 7 fiyewu a kɛlen kɔfɛ problème bɛ na nɛri sira fɛ a bɛ nin bɛɛ kɛlɛ ka bɔ yen nɛmurukumuni den kisɛ e bɛ ka ne faamuya o y'a den kisɛ ye n'i y'a tigɛ a bisitɔ ka ji bɔ kisɛ min bɛ bɔ a la n'an b'a ta ka fili n'o kisɛ in b'i dan nɛmurukumuni bɛ falen n bɛ ka kuma o de kan nɛmurukumuni yɛrɛ den kunturu n'i bɛ fɛ ka kɛ cɛ ye a yɔrɔ ne ba e ko aw ka du bɛɛ bɛ kelen pe kɔnturu la bɛɛ bɛ bi kɔnturu la sisan ne ba e ko i fanciniw bɛ k'i dabari i balimakɛw ma k'i fɛ u ka sɛbɛndenw b'i ka so da la i bɛ taa worow ci u to yen a fɔ ko le dernier espoir de la jeunesse Abu Lalabi Abu Ramses II le trône de la géomancie k'a fɔ i ka taa nɛmurukumuni den yɛrɛ kunturu kari ka bu minnu b'a kɔnɔ i b'olu b'a kɔnɔ ka foroko in datugu n'a jara i bɛ nɛmurukumuni ladɔn ɲini n'i y'o ladɔn in sɔrɔ i b'o ni fali bo fara ɲɔgɔn kan ka susu k'o kɛ nɛmurukumuni ladɔn nɛmurukumuni foroko in kɔnɔ ka datugu ni jikɛɲɛ ye a bila i ka portefeuille kɔnɔ cɛ ka juguya tɛ si la muso ka juguya tɛ si la wa mɔgɔ min n'i donna mɔgɔ ka juguya kelen fana a bɛ tiɲɛ ni gɛlɛya sabatili ka waati k'i bɛ échec la i b'a mugu dɔɔni ta ka k'i koji la o échec kelen bɛ ban i ka vie la pewu. Lumukumu ye yiri farima ye. Oui. Tubabu ka choix kɛ yiri ye nɛmurukumuni ye nɛmurukumuni ye yiri étranger de ye farafinna yiri tɛ. Nɛmurukumuni fan bɛɛ bɛ dilanli kɛ. Abonnez à partager. Rappelons que dans ce débat Abidjan, il a Abidjan, il a d'autres Carrefour à Kwaba au 07 97 97 17 85. Dans ces deux.
Bon, fin d'obé, on dit bien fait qu'à Ningali, mais ça me bloque un peu. Ok. Photo. Photo. C'est que ça sous ma yiru ani photo ere. Ça veut dire qu'à fin d'obé. Ningali kala ko Ningali tishama. Amba fuma ko yiru. Ni yiru tu e kuna haramade na yiru tu. A simple be yiru tu ere ban la mabe. Parce que yiru tu be ka foko de la. Foko. Ni problème e foko soro. Ni foye samali mi ke ka bo ka bla. O wo yimi kole nyogona na kole la o de na yiru tu. Ni yiru tu keri la simple la wal ma banalama. Yo ko lalabi dinga abu lalabi aburam se de mana furundu mishenika. Wa fo mi ma ko pima. O be furundu be pima ni. Ouais, piment. Ah, nga ka furundu mishemani. Furundu mishemani. Ba mananga na obi fam. Ibo chama de yini. Ka ke daga kono ka jika ka. Ni jika ka iba tobi a 90 degrés. Faria munumala faria nunbe yele maka ke kunaya. Na tobira 90 degrés. Ibu sura ka jigi na be ka suma ibu bol nyekile fa ka ti yini toma. Hal na sura yini tu ne sambi se bakala le même heure le même minute avec yini tu fra ke to ka bala robe. O furundu misheni kele. O dili. A bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ yɔrɔ bana bɛɛ furakɛ. Ɲɛgɛnɛ kɛ yɔrɔ. Bisi. B'o furakɛ. Minapo. A b'o furakɛ. N bɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ yɔrɔ kɔnɔna bɛ ka jeni. Walima a bɔtɔ a bɛ ka kɛ joli ye. Ou a bɛ ka kɛ nɛ ye. N'i ye foronto misɛnnin bɔgɔti a dili ninnu i b'olu tigɛ k'o caman fara ɲɔgɔn kan k'o ka jɛ ka tobi ka min f'i bɛ fa ka girinti. N'i y'o kɛ o kɔfɛ i bɛ taa ɲɛgɛnɛ taga fɔlɔ min na i yɛrɛ b'a remarqué a ti jeni a ti sɔrɔ joli ti bɔ nɛ ti bɔ wa a ti ŋɔɲɛ fɛnɛ di. Ne mɔgɔw bila ni foronto yɔrɔ la. Dans ce ne veut pas aller trop en profondeur. N'i nana foronto banni na dɔ b'a fɔ ko foronto banni fɛnɛ don. Foronto banni wusula. N'i y'a kɛ diɲɛ don o don hali k'i to kɔgɔji jukɔrɔ. Ala bɛ nin dɔw ci ma sumarɛntigiw bɛ t'i sɔn ji jukɔrɔ. Foronto banni wusula. O ye foronto banni bɔ. Foronto banni min ka bon. Misɛmani tɛ kelen. N'i y'o bɔ sisan den 70. O den 70 in i bɛ turabu furuso den lomara bila a kelen kelen bɛɛ kan k'a don kolon kɔnɔ k'a foroki k'a da tile la n'a jara i bɛ barakati k'a la. N'i y'a kɛ tasuma la tigɛ tɛ wusu in na da tɛ wusu in na. N'i y'a kɛ tasuma la a kɛtɔ tasuma la i bɛ fɛn fɛn fɔ a la n'a jiginna ka ban k'a sisi bɔ. A tɛgɛ ni mɔgɔ bɛ si a yamaruyalen tɛ i ka nin wusula in kɛ. Oui. Parce que i b'a kɛ ta min na e kelen de b'a nafa dɔn parce que o de la a sisitɔ in bɛ bɔ ni sisi min ye o sisi in fɛnɛ ka farin. Donc n'i y'a kɛ tasuma la diɲɛ don o don hali ni ɲɛɲinitɔ karatɔ dɔ bɛna kunna nafolo tugun ala b'o kɛ. Oui. Nafolo dilen kɔ hali n'a bɛ tila ka nimisa. Ne bɛ n dɔn n ye nin kɛ n ye ala jɔyɔrɔ ye nin. Ancestor. Voilà, abonné dota. Ale ko. Oui. Ko wolo. Ah, wolo di. Wolo bɛ a pa. Cɛni di. I ka farin dɛ. Ah. Est-ce que an ka bi tile in na dugubakɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ wolo dɔn bilen. Ne yɛrɛ ma wolo yɛrɛ. Voilà, n yɛrɛ ma dɔn. Wolo ye danfɛn dɔ de ye. A bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ. Mɔgɔ minnu bɛ tugu misiw kɔ ka misiw gɛn olu bɛ wolo dɔn. O ye minnu bɛ taa misi gɛn burusi kɔnɔna de la dɛ. Wolo mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ burusi kɔnɔna fin na olu bɛ wolo dɔn. Wolo dun fana ye danfɛn ye min bɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛla fan bɛɛ fɛ ji bɛ yɔrɔ min na ji tɛ yɔrɔ min na wolo bɛ vi. Wolo yɛrɛ bɛ min dilan. Wolo bɛ fɛn min dilan fɔlɔ n'a b'a fɔ ma ko wolowolodi. O wolowolodi n'i bɛ fɛ ka nin dɔ karaba misali. Depuis i jeunesse lama i tun bɛ muso dɔ de nɔfɛ wa aw ka temps ma se k'aw permettre ka muso in sɔrɔ walima aw ka temps ma se k'aw permettre muso ka cɛ in sɔrɔ kalan de nana aw bɔ ɲɔgɔn kan walima nafolo ɲini de nana aw bɔ ɲɔgɔn kan et après aw bɛɛ commencera ka fɛn sɔrɔ aw stabiliser la aw si ma furu aw bɛ fɛ ka ɲɔgɔn furu sisan aw tɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama i bɛ wolowolo di ta k'a tigi tɔgɔ fɔ a la k'a da i nɛn kan k'a kunu. Hali n'a sɔrɔ aw ye 10 ans de k'aw ma ɲɔgɔn ye i b'o kibaruya sɔrɔ n'a bɛ diɲɛ continuer aw continuer na ala bɛ latigɛ b'o la k'aw bɛ ɲɔgɔn ye wa aw bɛ ɲɔgɔn furu fɛnɛ. O wolowolo di kelen in n'i bɛ fɛ i den hakili ka diya k'a kɛ savant ye n'a ye wolowolo du dun a si kɔnɔ siɲɛ 7
o saban kelen ala b'o cerveau in créer a hakili n'a a kunkolo la tɛ kira ko in tɛ nabi ɲuman ko wolowolo e bɛ fɛ ka kɛ banna ye i ka ɲɛnɛmaya la ka kɛ banna ye ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila cɛw ɲɛfɛ ka cɛmaninw mara k'i sen da cɛmaninw kan kan diɲɛ garisɛgɛ n'a nafolo la komi lalabi denkɛ abu lalabi le trône de la géomatie yiri min bɛ biɲɛji jɛman bɔ i b'o yiri in biɲɛji dɔ ta yiri min bɛ biɲɛji sarasara bɔ i b'o yiri in dɔ ta yiri min bɛ biɲɛji jilama bɔ o yiri qualité saba biɲɛji i b'olu caman san wolomali t'a la a bɛ dépend la localité où tu es n'i y'o biɲɛji ninnu fara ɲɔgɔn kan i bɛ na n'o ye so n'i nana n'o ye so i bɛ sɔrɔ ka wolowolo ɲini hali n'a kɛra wolowolo den kelen den fila ye i b'o faga k'o bila biɲɛji in na n'i y'a bila biɲɛji in na i bɛ biɲɛji in gosi ka daba k'a la n'i ye daba k'a la i bɛ sɔrɔ ka miriwari ɲini fɔlɔ dumare n'i ye dumare sɔrɔ i ye biɲɛji ni wolowolo ɲagami daba min na i bɛ sɔrɔ k'o daba in ta ka solomana turabu masaya so de ye solomana sɛbɛn siɲɛ 70 miriwari sanfɛ k'a ko n'i y'a ko o bɛ nasi min ji ma o nasi i b'a kɛ bidɔni kɔnɔ su 7 fɔlɔ i datɔ i b'a tɔnti ɲɛ 2 kan n'o su 7 in dafara i b'a yɛlɛma i b'a tɔnti kulo 2 kɔnɔna na n'o su 7 in dafara tile 14 su 7 sigiyɔrɔma sabanan i bɛ to k'a k'i da kɔnɔ k'i da kojugu k'a seri koko kan a seritɔ koko kan n'i ko ala k'i kɛ diɲɛ fɛn min ye ala b'i ko ala tɛ sɔn k'i nin bɔ fiyewu f'i ka ko fɛn ye yɔrɔ e ka rêve ye e bɛ fɛ ka taa Canada de dɔ fɛnɛ ka rêve ye ale bɛ fɛ ka taa Australie de dɔ yɛrɛ ka rêve ye ale bɛ fɛ ka taa Philadelphie dɔ ka rêve yɛrɛ ale bɛ fɛ ka taa Jamaïque ça dépend n'i ye nin fɔ in na diɲɛ hami kulu hajj ala b'o fɛn in kɛ k'i ko fɛn fɛnɛ masa ye non c'est de wololo taille j'espère que tu as compris 1 2 en tout cas tant m'a tala doni mais voilà mais fait kuma kapuka capitaine jege tilapia o be min ke Brésil ah bon que si nous fait façon Brésil c'est cap ouais bon cap fana do jadina fo ma ko tebeni tebeni capitaine voilà bon tebeni filɛ nin i fɛ ka kuma tebeni kan tebeni ka ɲi n'i ye tebeni dɔn n balimakɛ n balimamuso san tɛ daminɛ ka ban fiyewu f'i ka tɛbɛnni kɛ siɲɛ caman ba i bɛ tɛbɛnni caman de ɲini n'i ye tɛbɛnni caman ɲini i fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ garisɛgɛtigi walima i fɛ ka nafolo sɔrɔ ka kɛ nafolotigi n'i ye tɛbɛnni caman ɲini sisan i b'a fara bɔ a la n'i y'a fara bɔ a la i bɛ fara in sisi k'o kɛ daba la n'i y'a kɛ daba la turabu nafoloso de ye Yunusa ye turabuden bɛ ci 1 2 1 wɛrɛ i bɛ Yunusa sɛbɛn 480 ani 9 o 480 ni 9 in n'i bɛ fɛ ka o Yunusa in kɛ i bɛ Yunusa sɛbɛn ka taa se fɔ a laban na i bɛ sɔrɔ ka kabatu murabaw ci o bɛ bɔ ni so 16 ye n'i ye 16 bɔ 480 ni 9 na i b'a bɛɛ sɛbɛn mais n'i sera 16 min n'i y'o bɔ a la i bɛ kabatu murabaw ci o so 16 ye n'i ye Yunusa 16 min bɔ 480 ni 9 i b'o classé a kɔnɔna na kabatu murabaw yɛrɛ kɔnɔna i bɛ diɲɛ fɛn fɛn i b'o sɛbɛn a kɔnɔ k'o nasi in ko k'o ni Yunusa tɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a nasi kɛ k'a tɛbɛnni tobi n'i y'a dun mumu i b'a kɛ don min na fo ka taa o san yɛlɛma ala bɛ garisɛgɛ bonda a tɛ da dayɛlɛ ma k'a ɲɛsin ma a b'i bila a kɔnɔ de o cogoya min na nafolo bɛ ten i ka relation a bɛɛ bɛ active e bɛ tɔɔrɔ diɲɛ ko gɛrɛ la i tɛ tɔɔrɔ garisɛgɛ ko la i tɛ tɔɔrɔ nafolo ko la i tɛ tɔɔrɔ relation ni jɛɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ la e ye nin faamuya très bien abonné an bɛ taa jida la an bɛna tɛbɛn caman san ka na ne Ramsey fɛ a b'a baara kɛ ka d'a ma Ramsey en tout cas ni temps ma ta mais i y'a abonné kelen bɛ yen hali bi a bɛ Musa tɔgɔ bila la k'ale mako bɛ loot somme d'argent wari caman ba wari caman ba ale fɛ ka wari caman ba sɔrɔ k'ale mako bɛ wari caman ba la i b'a fɔ a ye ko turabuden Adama bɛ ci 1 2 wɛrɛ 2 a bɛ Adama se 490 ani 6 4096 n'a ye Adama sɛbɛn kalimi nin daba la walan sanfɛ 4096 fois o nasi a bɛ safinɛ qualité 7 ɲini
ka don kolon kɔnɔ ka foroki ka adama 496 nasi k'a kan ka ɲagami ka bɔ k'a kɛ safinɛ minɛn kɔnɔ ka tila a bɛ jamana min kan a bɛ adama sɛbɛn o jamana in wari biye kan 96 k'o kɛ sɛbɛnden k'o bila kun safinɛ min n'a ye adama 496 nasi k'a la a bɛ to k'o safinɛ in ko diɲɛ don o don n'a ye safinɛ in ko diɲɛ don o don ala bɛ nafolo ba suru a kan i tɛ nin kɛ k'i bɛ nin ko siɲɛ 7 k'i to kalo baara la i tɛ kɛ mɔgɔ ka jɔn ye quoi jamais n'i ye nin kɛ n'i donna diɲɛ ko ko la i bɛ k'o ko in tigi M16D hali n'i donna mɔgɔw ka échec la i b'u ka échec yɛlɛma u bolo k'o kɛ victoire M16D le trône de la géomancie M16D an bɛ taa jɛgɛ filanan la Silu Manɔgɔ ouais adama ni Manɔgɔ minnu bɛ fɔ lamɛnnikɛla ye sisan n'i ye nin adama in kɛ i bɛ Manɔgɔ jalan jigin a kunkolo k'o da sɛbɛn kɔnɔ n'i y'o da sɛbɛn kɔnɔ i bɛ adama sɛbɛn adama ni Manɔgɔ bɛ adama sɛbɛn siɲɛ 100 siɲɛ 11 adama sɛbɛn siɲɛ 100 siɲɛ 11 n'a ka di a sɛbɛn bigi la n'a ka di a sɛbɛn marqueur la o siɲɛ 100 ni siɲɛ 11 ni o bɛ papier sanfɛ i bɛ sɔrɔ ka Manɔgɔ jalan ɲini ka kunkolo kari k'o da papier in kɔnɔ ka kuru ka kɛ sɛbɛnden i b'a tu ni golo bɛɛ n'i y'a bila i kun ni cɛ o cɛ ko k'a b'i dabari k'i ka nafolo ko tiɲɛ ni muso ko k'a b'i dabari o dabari in bɛ yɛlɛma ka kɛ force kura ye ka d'i ma nafolo sɔrɔli la ka nin sɛbɛnden in ci kun tuma bɛɛ jugu bɛna foronto ye ko cɛ ye cɛ ye muso in ci maga parce que juga ni janfa bɛɛ bɛ k'a la ka garisɛgɛ kumaniya ma o bɛɛ la a bɛ yɛlɛ cɛw ni san cɛ M16D Ouedraogo, M16D il est à Abidjan, il a d'autres quelquefois quoi. D'ici la fin du mois, tu peux venir le trouver à Abidjan. Et là pour le moment, date t'es dit mais pour le moment, fin du mois qu'on met la soirée, tu peux venir. M16D n'a abonné de quoi? Vraiment qu'il y avait bara bref. Bara fait. Bara bref théo. Bara bref d'année. Bara nafama. Bara nafama est mort héros. Momo dɔ bɛ présidence kɔnɔna na dɔ bɛ primature la présidentielle la momo o bɛ ka wari deli a tɛ ka wari deli da sɔrɔ momo dɔ bɛ douane na san 14 baara a tɛ ka fɛn sɔrɔ donc baara sɛbɛn tɛ yen mɔgɔ sɛbɛn de bɛ yen n'i bɛ diɲɛ baara o baara kalan i jilaja k'a kalan sɛbɛn la n'i y'a kalan sɛbɛn la i b'o fɛn de nafa sɔrɔ n'i dun bɛ baara la k'e tɛ ka fɛn sɔrɔ i bɛ jangara jɛman ɲini kuru 7 k'a dili fana ɲini kuru 3 k'o fara kan k'a don daga kɔnɔ ka nɔnɔ k'a kan k'a tobi n'a ye n'a tobira i ko i ka dɔ min siɲɛ 1 pewu o kɔfɛ n'i bolo donna diɲɛ fɛn min na i b'o nafa ɲini sɔrɔ jangara wuli ni bɛ jangara jɛman n bɛ ka kuma n'o de jangara jɛman furabu n'a di k'a don daga kɔnɔ ka nɔnɔ k'a kan ka tobi n'o ye n'i y'a tobi n'o ye n'a mɔra ji siɲɛ k'a k'i ka dɔ ko ka dɔ ko a bɛ aramsɛte a bɛ lalabi k'a fɔ ko ni nin kɛra diya fara bonya kan masaba de bɛ latigɛ boli ne ka ɲɛnamaya hɛrɛ ni ka sankɔrɔta kan diɲɛ baara in na hali n'a y'i sɔrɔ ɲaman to la i bɛ k'o masa ye hali n'a y'i sɔrɔ ɲamancɛ la dɔ e bɛ ɲamancɛ gurupu e b'a créer e bɛ k'a kuntigi wa i bɛ miliyɔn fana sɔrɔ a la u ma dɔgɔyama tɛ parce que miliyɔn bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ la. C'est ça. M16D. Adama Touré, il y a Faïda Delima. M16D, vraiment merci beaucoup. Allah de bɛ fo. Voilà, mais là, il veut comment compter comment ni Faïda doye ou bien c'est que si il fait comment faire ni abonné yine. Il vous faut. O tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira la k'a fɔ ko tun bɛ Abidjan d'autres ni mɔgɔ min fɛ ka turabu kalan ka turabu dɔn ka yiri kalan ka yiri dɔn k'ala tɔgɔ kalan k'ala tɔgɔ dɔn i bɛ nin tɔgɔ sɛbɛn 1,711 n'i bɛ dugukolo sanfɛla fan o fan na i bɛ d'autres kɔnɔ i bɛ d'autres kɔ kan i bɛ Abidjan kɔnɔ i bɛ Abidjan kɔ kan i bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ i bɛ Côte d'Ivoire kɔ kan n bɛ welewele da kɛ bɛɛ ye i ka nin tɔgɔ sɛbɛn 1,711 tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ kɔfɛ kalan ye fu ye i bɛ yiri kalan i bɛ turabu kalan
bɛ ala tɔgɔ kala kabatigiw kan o de tun ye kuma kuncɛ kuma ye ka kanubaga cɛman ni kanubaga musoman ka lamɛnnikɛla cɛman lamɛnnikɛla musoman k'u bɛɛ fo ni kanu foli k'u sara wale. Merci beaucoup, monsieur Dieu. Mes abonnés, merci à vous d'avoir suivi l'émission d'aujourd'hui. On se donne rendez-vous samedi à 20h pour une nouvelle émission avec des faïdas encore plus pimpants. Merci beaucoup. Merci à toi. Bonne soirée.